Ah. Tu couvres feu bene. Couvre feu bene. Si ça mɔgɔw dalama do hermana se dɔrɔn mɔgɔ si kana bɔ kɛnɛma. Qu'à partir de 21h. À partir de 21h dɔrɔn sɔgɔnɔ. Non mais nga cɛ b'a dɔn an kan ka a respecter quoi. Parce que ni sariya in sigi kun ye jamanadenw de ko ye. Parce que bana min filɛ nin ni bana cɛni ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn dɛ. Donc n'u y'a fɔ cogo min na an kan ka kɛ ten à partir de 21h an ka don so kɔnɔ. Wallahi. Voilà. Nɛgɛ. Ah. I ka tɛgɛ o tɛ mun na. An dontɔla don parce que o couvre feu bɛ. Ko mun fɛ? E m'a mɛn télé la. Couvre feu bɛ o t'an ka da fɛnɛ dɛ. An b'an ka da fɛnɛ na fana. Ah. Couvre feu kɔni cɛ don nka an b'an ka da fɛnɛ na mɔgɔ man ka s'an ma yan dɛ. O t'a la dɛ ba. Nɛgɛ. A y'aw sigi a ka teli a ka teli yan. An bɛ da dilan an tɛ dugu kɔnɔ koyi. Ah ni ko ten. Awɔ Ala ka kisi bana ma kɔni o tiɲɛ. Ami ami. Awɔ Ala ka bana in ban Ala ka kisi bana ma. Ami. Sinon an fɛnɛ bɛ yɔrɔ min an man ka siran an ka da la dɛ. Non o tiɲɛ. A tɛ wuli an ka teli. Awɔ ba tɛ bɛ di ma. N'Ala sɔnna awɔ. Ba u dun y'a fɔ dɛ. U dun mana u bɛ cɛsiri o cɛsiri la u b'a la anw de. U y'a fɔ hali misiri la. Cɛ. N tɛ Bugari fa de tɛmɛtɔ ye. Nin y'o de tɛmɛtɔ ye tan. Cɛ an tɛ nin ko ɲɛɲini. Denmisɛn bɛ boli yɔrɔ min na an ka cɛ an denmisɛnninw. An y'an ka denmisɛnnin ni cɛkɔrɔba a ma siran han. Bon A ne ko bolitɔ ye tan. an tɛ don. An ka sigi. Manifin bɛ changé o. Manifin bɛ yɛlɛma adamaden ye fugari de a bɛ yɛlɛma waati bɛɛ. Ko ne ma na ni kunkolo wuli yɛrɛ ma don a la. Ni cɛkɔrɔba tɛ boli tan. Ninnu bɛɛ manamɔgɔw de ye ne wolo ko manamɔgɔw don. N tɛ fila ye. Fila t'a la sa a y'aw sigi sa. A bɛ ne cɛkɔrɔba to cogo di ka siran. Ayi an ma siran. A ka fɔ Buwa bɛ an ma siran. Ala tɔgɔ b'an bolo. An ma siran awɔ. An ka tɛ wuli. Adamaden bɛ yɛlɛma de. Olu fɛn fara mɛ ka boli yɛrɛ ma fana ma fɔ dɛ. Buwa bɛ yan. Kɔni. Cɛ n ka cɛ. Cɛ. A ta bɛ to dangatɛ de la a bɛ.